cɛ ani muso denmisɛn makɔrɔba bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn minnu sigilen don k'a lajɛ an ka émission Mandi kan n'o ye tam tam kɛnɛ parlons vrai an b'aw fo ka waleɲuman dɔn hali bi a ye continuer k'an ka émission ninnu partager a ye continuer ka taa abonné an ka plateforme sanfɛ TikTok, Facebook, YouTube a bɛ diya an ye trop a bɛ courage ba de di anw ma alors Fatim kan jumɛn de b'i da kɔnɔ bi. Comment ça va yɛrɛ don. Tu vas bien. Dɔɔni. Ko ka ɲi. I bɛ an ka finiw la bi dɛ. À la malienne. A monde rasta c'est ça. À la malienne. Ko sista k'i bɛ sista style la bi. Quoi mi malien yɛrɛ la bi donc voilà. Mais i ka nin modèle in tɔgɔ ni modèle in tɔgɔ. Koba. Non komi. Koba ne tɛ modèle dɔn. Fankelen bɛ gauche fɛ fankelen bɛ droite fɛ. O y'i ka ko ye yan Koba. Koba o tigɛ ko a ma ɲɛ. Et puis an ka recherche la malien ko samedi tɛmɛnen ko Fatimi tun bɛ parc la. K'a ni dɔ yera. Bon an taara ni maa mun don i ni jɔn mun. Koba e ni ne ma taa. I ne ma taa billahi wallahi ne ma taa wallahi ne ma taa billahi ma taa kana Koba wallahi ma taa ni jamaba den e de b'a fɔ ko ne k'a jɔ ka taa ɲɔgɔn fɛ Koba e ni ne ma taa Koba e ni ne ma taa a tɔgɔ ka ni mɔgɔ min taara a tigi a ka bɔ a ka jan ko dakɔrɔsiw b'a la k'a kunkolo digilen don a bɛ yɛrɛ sanfɛ fɛnɛ dɛ ɲɛna a bɔlɔbɔkan tɔgɔ ye a tɔgɔ kɔnɔ a bɛ yɛrɛ sanfɛ ne kɔni taara ma cogo min a bɔlɔbɔkan tɔgɔ ye a y'a recherche kɛ en tout cas a bɛ yɛrɛ sanfɛ artiste tɛ chanteur tɛ en tout cas kɔni a bɛ bɔlɔlɔ kɔni kan bilahi ala an b'a fɔ waleɲuman dɔn hali bi ala ka barika don a la ala ka furu ni si bɛɛ ala k'a kɛ furu ye alors Fatim folikan jumɛn b'o la sa kanubaga ni maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen. Yani n ka folikan se fɔlɔ n bɛ dugawu de kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ala ka bɛɛ kisi baara ɲɔgɔn jugu ma ala ka bɛɛ kisi jɛɲɔgɔn jugu ma Koba o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo. Ne ye dugawu de tɛ wa Koba baara ɲɔgɔn jugu ka di e ye wa. Ayi ne ko jɔn de y'o. Ayi ne ye dugawu de kɛ. Parce que e ne de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayi Koba sisan Koba ni mɔgɔ musokɔrɔba bɛna dugawu k'i san u b'a fɔ ko ala k'i kisi jɛɲɔgɔn jugu ma est ce que o kɔrɔ ko bɛ ka mɔgɔ ciblé wa. Sisan olu ka dugawu de kɛra ne fana bɛ ka dugawu de kɛ maliyɛn. bon ne b'a fɔ ko jɛɲɔgɔn jugu e ko baara kɛ ɲɔgɔn jugu. Ayi bon mɔgɔ bɛna baara kɛ. Ne kɔni t'i jugu bilahi. ala ka bɛɛ kisi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn si Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko bɛɛ k'i bisimila an ka jɛmukan Mali sanfɛ Koba. alors Fatim an b'a fɔ maestro a ka a dunkan d'a ma n'o ye tam tam. sa ko ne a ka a dunkan d'a ma. ale donkan ka di de. Awɔ n'ale tɛ ko in na dɔrɔn a man di. alors Fatima an ka bi émission an bɛna fɛn caman fɔ maliyɛnw ye. Tiɲɛ an bɛna maaw bɔ dibi la k'u bila yɛlɛ na comme d'habitude bi an bɛna kuma fɛn caman kan a fɔlɔ-fɔlɔ o ye maa min b'an bolo bi artiste don an bɛ se k'a fɔ ko ancien artiste don quoi hali bi artiste don dɛ mais a bɛ jate ancienne génération maaw fɛ quoi ale ye fɛn caman b'a kan maaw ma mun faamu a yɛrɛ ka bɔlɔlɔ fɛn caman bɛ yen nɔ maaw ye minnu ye maaw ma se ka fɛn minnu faamu fɛnɛ an y'a wele ka na hukumu kɔnɔna la pour que a kana bɔ dibi la k'an bila yɛlɛ na a dɔ ye jumɛn ye an ye ko sɔnni a ka kɛ artiste ye k'a kun ye kurun sira ta k'a kun bɛ fɛ ka ji tigɛ ko ka taa kɔgɔji tigɛ ko ka taa Faransi ko ka taa Espagne de a bɛ da dɔ la k'o ɲɛfɔ an ye o tɛmɛnen kɔfɛ an ye maa mun don fɛnɛ k'a bɛ fɛn in dɔ min k'a bɛ ji dɔ min dɛ. Ji nin wa ayi nin don wa kɔgɔ de bɛ n'aw bɛ nin ka kunna nin kɔni nin ne tiri de kɔgɔ tɛ na ko kunama bon k'a bɛ kunama min bon a yɛrɛ yiri dira k'a fɔ k'ale bɛ kunama minɛ et puis k'a b'a min k'a y'a jɛ bon an y'a wele an bɛna ɲini o fɛnɛ la ayiwa baasi tɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka dɔnkibari fɛnɛ bɛ yen tiɲɛ Koba dɔnkibari ko dɔ bɛ yɛlɛ o sanfɛ ko Sadio Sila Koba tiɲɛ c'est à dire k'a ye sira yɛlɛma bon a y'a yɛlɛma a kunjugu de kan wa a y'a dabiri de wa c'est à dire an ma foyi faamu an kɔni ma foyi faamu Koba an bɛna bɛɛ faamuya sɔɔni dɔrɔn donc a ye continuer a ka émission booster a f'u ye Koba ko bi invité min b'an bolo ko mɔgɔw ka bigi ni fɛn ta quoi u k'a noter parce que u bɛna fɛn caman ba de faamuya bi émission in kɔnɔ k'a bɛ laturuda fɛnɛ kɛ dɛ ko bɛ k'a f'i ye sira Koba et puis a bɛna kɛ sira dɔ b'i bolo ala alors Fatima o kun kɔnɔna la an b'a fɔ an ka Jiji Bamanan ma ko ye commercial Jiji Bamanan
Bamana. Oui. Quand même. Ça va. Kourbastila. Toujours la même. Alors, Dieu Bamana, Ambi, il faut qu'il voit les manos. Merci beaucoup. Et il chante la émission Maniga, nous étant tam kene parlons vrai. Oui. An wele magla do la me do ke émission nga dam na la ka ban la. Inchallah. An na so kuma do na banda no kuma mu peut-être atita jimi sira fait. Mais tam kene do parlons vrai do. C'est vrai. Voilà, donc il faut qu'un maubo fila, beau de la coupe la yélina. Tiens. Alors, faut le cas de même boulot là, c'est un cambo quand malin de bela jeli. Bon, on va en canne beaucoup faux. Mais comme émission la meni Chloé, nous va former à clé. Bon, si tu n'aimes pas ce que j'ai dit, c'est ton problème. Personne n'est obligé d'aimer personne. Exactement. Donc, moi comme on connaît pas en femme, en bouffe, allez monter en femme en bouffe. Tout le monde est capable, tout le monde a le droit de comprendre à sa manière. Exactement. Voilà. Alors, on n'est pas en bouffe. Donc, on va faut qu'on banaille parce que tu faut le temps grave. Faut le temps grave. Problème ta là. D'accord. Alors, quand faut l'île au Dieu ko. Quand la émission qu'on fait, ko fama ma commande. Ai kuba kuma ya tigara lil ojila. Malaka o ko nuna. Ai kuba kana an korbo. Kana an korbo ube kuma. Kuba mobili ko foya ga tiare. Mais lilo ji tawe hunde o be so ka confirmer. Ah, le confirmer ga. Lilo ji ni émission yi. A partir ga ta ga chiga fama ma. Ibe lilo oji fodi ansa, fo ga fama o fo kuba. Lilo jami fogi wala jimano. Si ni ba la mina place. Et va la mina place là. En tout cas, lilo ji émission mi bolo quoi. Donc Fatim, sans plus tarder, on va donc qui va qu'on a là. Donc qui va la mieux placée. Comme moi dibla comme moi bla yelena. Ami bolo. Aiwa kuba. Ambelezra l'info. Anga bi donc qui va kuba ga geri doni. Sabula nga influenceur do bi no ni avec comédie ou feneke. Moko chamba do bololo sans fait ça do silala nere balmake. Donc moko chamba ba doni beginning a faniali. Donc ale ni 11 excellence nous no nyona chama o beginning ko ba publicité OK ou fin chama parce que les réseaux sans fait am parti pour ga chama benitani fenedo. Donc ni woni ko ça do silala do ko beginning. Mais kuno anya ye ka fo ça do silala ya snapper ni Mariam Baka sondoyi ni oye nyerabo bali kuba son jara nyerabo bali dong lila ko data ay ne teme nyona wula nyerabo bali pereza donc allez à snapini donc li mo kon mi jela do akadi bayi si ça beginning amoko bora fonu bora ka Sadio nini ko Sadio de bebe ku be beginning di anini bagoma ni temi fedro iga boako kana ke fanfle amoy ne won akilila artiste bella jarane de tay ibsira mo do kanu cela ne veut pas dire que do fene ka dongli mandi ou be mangante ki snapper do nga dongli la na kadi ibse ki snapper la mais cela ne veut pas dire que yedo kobla doyi o ne ga akilnai o ga akilnai ay ne ga akilna de cela ne veut pas que et ga kilnen ay sira blade ayi parce que muna moi ça les concurrent fla de be malame OK no e bigini ani maramba ne ko bare ko me bigini fe e Fatim ne o ki be maramba fe na manga bigini toy kata snapper e ka dongol la ça le résultat c'est quoi l'objectif de chercher non c'est quoi l'objectif de chercher ayi ko ba se wo question poser Sadio kunyore na non comme de mais mo artiste bête Sadio c'est un influenceur. Et à Donjon ko. Non, mais ça devait bien avant beginning car rien avec beginning à côté faire. C'est ça. Il plein donc ma frère. Nega akilata mié. Sadio c'est un influenceur, il y a comédien et vénéro en même temps. Donc il a tout à fait le droit à snapper numéro. Sadio est qu'elle est bas de que beginning ko la. Mana mais ça. Quoi? Il dit ça. Sadio mo chama ne qu'elle est beginning ko la. Sadio est date que mo chama la beginning ko la. Sadio est direct aussi qui mo chama bare ko buruja beginning ko la. An yo résultat yi an yo prévu bambolo do sans fait. Donc et sero kele ke ere de ko e ga do avion kono Sadio de ko sona ale ga do avion kono mo from kra sa we ga do avion kono o ga beginning palmer di. Sadio ya video be do sans fait o ne tika galon ta dala o. E Sadio do foria. Na fa bi e be ta dongli da o e ta isnape o ga concurrent o ga sona ni ma di ni baga ma ya di fem no ay ko ba mo robla ou akil ta obla non c'est moi je comprends un truc ni be ko fait ça je regarde action la jumene be fo
Bon, Sadio ka réaction na Sadio ko de ale bɛ kɛ ni i fa bɛ nini mɔgɔ min kama i ba bɛ nini mɔgɔ min ka côté kama genre u y'a dabɔ k'ale lanɔgɔ de parce que a ka butigi dayɛlɛ ye bi ye donc u y'a dabɔ k'ale non non a ye de fɔ kuma kɔnɔ même a ka réaction de y'o ye donc an ko k'a ka butigi dayɛlɛ de ye bi donc u y'a dabɔ k'a lanɔgɔ de en raison de ça a b'a ka fɛnw bila sold out la des trucs comme ça en plus an y'a ye an y'a ye ah Koba Sadio ka kuma de ye nin sisan an y'a ye ne y'o mɛn Sadio ka live min kɔnɔna la Sadio ni Mariam Ba ka mɔgɔw de tun bɛ live la o la donc nin kuma in fɔra o de kɔnɔna la est-ce que ne ye question ye min ye nin ko in bɛɛ kɔfɛ est-ce que Sadio ni Sadio bɔlen bikini kɔ de ka tugu Mariam Ba fɔnu ko wa walima Sadio a b'a ka position kɔrɔ Sadio wallahi n'i bɔra bikini kɔ ka tugu Mariam Ba kɔ billahi Sadio o y'i ka crédibilité bafoué wallahi o y'a ka crédibilité bafoué ça veut dire que Sadio t'a kun ye intérêt ko de parce que ne kɔni bɛ Sadio dɔn cɛ mun ye a ye kɛlɛ min kɛ bikini nɔfɛ ne t'a dɔn Sadio bɛ se ka bikini to yen bi ko ka tugu Mariam Ba kɔ cogo min ah question ne t'a tɛ Mariam Ba kɔ ni bikini ko ye dɛ Sadio ye mun yira an na yɛrɛ sanfɛ ne bɛ ka kuma n'o de ye a y'a yira an na lui il est fan de bikini et de Palmer il est fier d'être leur fan donc bi ne fɔra ka tila ka bɔ olu kɔ ko ba wa fɔra a ma yɛrɛ fana ko bikini ni Palmer ka kɔkɔ o bɛɛ fɔra ma ko il accepte ça maintenant voilà je suis sous le choc maintenant DJ Bamana toi en tant qu'artiste avoir un fan depuis le début qui s'est tué pour toi c'est-à-dire a ye kɛlɛ kɛ e nɔfɛ k'a datigɛ artiste wɛrɛ la e nɔfɛ ka mɔgɔ caman lagosi e nɔfɛ e ka tila k'a mɛn du jour au lendemain ko e ka concurrent n'o ye Fatimi ye k'o taara Sinabe Fatimi ka dɔnkili la e bɛ kɛ jumɛn ye e bɛ mun de miiri qu'est-ce que tu vas ressentir bon comme ne ti c'est leur milieu là moi je suis pas dedans parce que j'aime trop maman donc ni ce moment ni fait trop bisigi moi je sais qu'aujourd'hui il y a des gens qui se font plaisir pour insulter la mère des gens moi je garde ma maman hors de l'insulte mais ce que moi je vais dire malien ka fan ko ngalo do de aba yira second de la galon duguba abe ñokon kele ko fan abe ka ñokon durumu futa kalonfi les gens qui disent qu'ils sont fans de toi les gens t'appellent mais doit te wele ka fuki kadouya wallahi téléphone numéro de ka téléphone ko maintenant gwané ko 500 ça c'est ka moko joli wele 100 ka ba ñana bo 500 ke la fia 500 non funo gra falaja papier ah bon alors ok alors mais pourquoi tu gardes les autres numéros là mais pourtant il y a des gens qui peuvent te donner voiture t-shirt parmi tes ventes exactement voilà donc felo do jenatika e fendo e hakli te dama be koroshin harama de bena tabulu do ñanama ya betane harama de bena tabulu do e ka sran de ka sra c'est des lignes parallèles ni you tous les ñona dro do jigana yoro do be benefeno c'est tout ce que moi je peux dire donc tout ce qui est bien essayez de vous comprendre si les gens nous aiment pas nous artistes nous-mêmes on doit s'aimer pour l'info alors malien on ne peut pas donc il va être là c'est homme tiens non a bla commentaire là comme Fatima a si bien dit en réalité là du mena bla commentaire là donc tam ko na mi bolo alors qu'on a mis fogi wala non alors je bamana makoy amna e fan fait je bamana question fɔlɔ min b'an bolo k'a ɲɛsin ma o ye jumɛn ye a bɛɛ posé an bɛ fɛ k'a dɔn an ka recherche la quoi ko avant i ka kɛ artiste ye ko Dj Bamana k'i sɛgɛnna diɲɛlatigɛ la dɛ sɛgɛn ne m'a f'i ye n ko hɛrɛ de bɛ ne faga sisan sinon sɛgɛn tɛ foyi kɛ ne la Allahu akbar tu as vu que n tɛ paniquer n tɛ girigiri n tɛ kɔrɔtɔ wa n tɛ dimi c'est ma vie comme ça mais est-ce que c'est vrai k'i sɛgɛnna kosɛbɛ yɛrɛ trop fatigué mais i bɛ se ka mun de fɔ an ye sɛgɛn ko la parce que peut-être i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye i dabali de mɔgɔ dɔw y'i buni mɔgɔ dɔw y'i sen da i ka sira dɔw de kan on sait jamais fɛn jumɛn de kɛr'i la yɛrɛ kosɛbɛ i bɛ se ka mun fɔ an kanumɔgɔ ye dabali ye caman mɔgɔ ka dabali ma minɛ hali n'a ye minɛ ma bɔ a kalama bon sɛgɛn mun bɛ yen comme i bɛ ne fantan den yɛrɛ yɛrɛ i bɛ fantan den dɔn c'est moi n ba fantan den n fa fantan den bon ala y'a kɛ cɛkɔrɔba miniji dɔ b'a la ka sɔrɔ n bɛ san 4 j'ai trouvé qu'il y avait pas assez de grand frère qui pouvait nous donner le coup de pouce. Bon, maintenant, il y a j'avais un grand frère Yacouba. Lui aussi, il est mort avant son mariage, quelques mois de son mariage. C'est ce qui m'a fait gagner mon école là. Je n'ai pas de diplôme. Donc, on se regarde dans la rue avec les gens, avec les mamans de mes amis. Il faut que tout le monde soit sur le table là. Donc, tout le monde fait que quand on a un goloba, on banque à 5 ans. Donc, jusqu'à présent, je suis là.
a ka to n ka ko niveau yɛrɛ la Fatima an ka recherche la ko i sɛgɛnna o sira kan dɛ ko marifaw cili la paraît-il yɛrɛ que tu es immortel parce que ko marifaw cili la k'i ma sa o kuma ye a b'a fɔ ko Dj Bamanan ma ko k'a tɛ sa bilen aw fɔra dɛ la personne est immortelle fɛn bɛɛ n'a wagati don koba par exemple ala k'an kisi marifa min kan ka ne faga n'a kan ka dilan Russie la fo den tigi ka se marifa dilan ye bali min bɛ don a kɔnɔ n'a sɔrɔ kan ka dilan Faransi fo dɔ ka se bali dilan de ye o k'a ka bali dilan mɔgɔ min avion kan ka n'a bali la o bɛ na n'a ye fo bali ni marifa in ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kan ka ne faga a ka don o tigɛ kɔnɔ cogo cogo a kan ka n faga yɔrɔ min fo an ka ɲɔgɔn ye a ka mugu ci ne la ne tɛ diinɛ la mais ne dalen bɛ ala la cogo min na ni cɛ wɛrɛ dalen b'a la ten ne n'o caman ma ɲɔgɔn diɲɛ kɔnɔ donc foyi tɛ mɔgɔ sɔrɔ ni sababu tɛ ne yɛrɛ nana dɔn de k'a fɔ non ala i bɛ yen bulɔgu t'i la mais ala kɔfɛ sabati dɔ bɛ yen sa ani latigɛ voilà. donc ça veut dire an ka recherche la kuma fɔ cɛ marifa cili la yɛrɛ dɛ marifa cira n na marifa joli ciko joli on m'a tiré 4 fois mais n bɛ se ka certitude di que siɲɛ 2 la burudani ye n sɔrɔ bon olu fana y'a sɔrɔ n ma don milieu dɔw kɔnɔ mais depuis o kɔfɛ tɔ 2 fɛn fɛn Congo ala ta kɔfɛ an tila l'olu la ala ta kɔfɛ an tila l'olu la cogo di Fatima il faut bien expliquer c'est-à-dire a t'i don ou bien jumɛn marifa t'i don dɛ non marifa bɛ n don ou bien fila fɔlɔ in kɔfɛ nɛgɛ a y'a ninnu ni fɛnw u y'olu le k'i la bon nɛgɛ a y'a duman dan sen tigɛ ye taa a duman fɔlɔ sen tigɛ ye i ye chapitre a kana ɲɔgɔn ye voilà mais c'est ça n bɛ kuma dɔ f'i ye i ka nɛgɛ a siri n'i bɛ nɛgɛ a tigi dɔ la a b'a wele n'i jɔ ne ɲɛkɔrɔ ka marifa to ne bolo bilahi kisɛ b'i kɔfɛ ala kɔni sɔnn'o ma fɔ ni bon peut-être fɔ ni kɔlɔlɔ ta kɔni kɛra nkalon ye o tɛ ala sago i sago ye dɛ dugu 2000 ni ko Mali la ka taa n sigi karamɔgɔ 300 ni kɔ kɛrɛfɛ n'o bɛɛ sera ka nkalon tigɛ o bɛɛ fana tɛna kɛ barikatan ye dɛ donc cɛ o cɛ nɛgɛ don a yɛrɛ la e ka marifa ci a la i jɔ dɔrɔn i bɛ taa lahara ni teri donso ni kolonɛli mun tulo bɛ n na u b'a dɔn pɛrɛ fɛn min b'a kɔnɔ o ma e ka marifa bali kisɛ dɔ de non o tɛ sababu bɛ ko bɛɛ la donsow b'a dɔn n bɛ ka min fɔ donso yɛrɛ b'a dɔn n m'a fɔ ko tapasikala donso kuntan min bɛ bɔ k'u yɛrɛ yɛrɛ manamanakan fɔla n kan t'olu ma dɛ mais donso yɛrɛ min bɛ yen n'u bɛ donsoya kɛ olu b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn bɛ se fɛn na jisuma bɛ tasuma faga cogo min na dɛ ko bɛ ko kɛ ten donso ye jinɛ faga o donso ye jinɛ warajalaminɛ o sababu de b'a kɛ o Dj Bamanan ma ko Fatima an ka recherche la an bɛ mun dɔn ko nɛgɛhaya n'a yɛrɛ yɛrɛ bɛ cɛ o cɛ la marifa bɛ ci la i tɛ se ka faga nɛgɛhaya tɛ san terikɛ u bɛ kalo la nɛgɛhaya tɛ feere nɛgɛhaya bɛ d'i ma par circonstance mais ni mɔgɔ min ta dira ma par circonstance hali ne ye marifa ci o la a bɛ don wa n terikɛ a ka siri kɛ o tɛ lahara ko ye o sisan n terikɛ n'an ka dumuni kɛ n fara n'i y'a selen kɛlɛ la ko wɛrɛ de bɛ yen mais Dj Bamanan ma ko e bɛ se nin bɛɛ la ni dalu b'e bolo mun e ma kɛ sɔrɔsi ye ka taa j'ai cherché à être militaire mais ne ma nin si ye ka sɔrɔ ma kɛ j'ai cherché à être militaire on m'a refusé on t'a refusé oui en 2001 moi je devais être militaire on t'a refusé comment course à vitesse j'ai fait 1000 mètres 4 minutes 49 secondes 3 minutes 49 secondes course à fond na mɔgɔ kelen bɛ de ne dan n taara sen da dɔrɔn n ye sen kɔni da kɛrɛfɛ tan pompe la ma série maxi c'était 111 pompe la on a visité le cas domina camp de garde kɔnɔ celui qui a fait la visite là il ne m'a pas trouvé là ko ne ka taa ko j'ai déjà passé après je suis parti voir mon numéro 0072 il y a le nom de quelqu'un d'autre là en bas parce que je n'avais pas de soutien donc par désespoir moi j'ai dit que je n'ai plus ma chance au pays il faut que j'aille chercher sinon un boxeur deuxième catégorie tiens la boxeur deuxième catégorie et puis en plus ni nɛgɛya b'i la a bɛ marifa ci la a bɛ don non mais il y a sûrement moi je suis pas dans tout ça d'abord i y'a faamuya b'a dɔn cɛ bɛ ni fɛn dɔ bɛ na diɲɛ kɔnɔ yan ne ka foyi ko b'a ɲɛna sisan ka n jama i kunna ko fɛn dɔ bɛ n kun mais ne nana sɔrɔ mun bɛ sigilen kun sigi ne b'o dɔn voilà mais sisan ni émission kɔfɛ an k'a ye an ka tenitigilamɔgɔw ka nin ye ko bon a ye Dj Bamanan ma ko ye wele a ka kɛ tenitigi ye tenitigi yɛrɛ tɛ Dj Bamanan ma ko ye kun ka ɲi citerne ni convoi la dɛ non n tɛ se ka kɛ tenitigi n tɛ se ka kɛ tenitigi non n tɛ se ka kɛ citerne convoi la pour quelle raison je ne suis pas un porteur kelen ne m'a fɔ nɛgɛ tɛ ne don mais n'i ko k'a t'i don i jɔ ne kɔni m'a fɔ a tɛ ne don dɛ mais ne ko k'a t'i don i jɔ mais ça est-ce que tu vas accepter d'être militaire non je suis infirme
ne ka handicapé ka bon parce que alisa ne sigilen cɛman cɛ bɛ nɛgɛ de n'u k'i ma ko immortel je suis pas immortel mais j'ai vécu beaucoup de cas pompier ka taa ne dalen ta sira kɛrɛfɛ ça fait 7 fois alisa ne cɛman cɛ bɛ nɛgɛ 7 fois 7 fois au accident l'accident de Sofara le 1er août 2008 ministre des Malins lectureur ka conseiller tora mun na j'étais dans le car il y a eu 12 morts tu as survécu au Tchad on a fait accident il y a eu 4 morts nous on est 2 seulement qui est sorti pour ne citer que ça qui est immortel ani mɔgɔ y'a fɔ ko i tɛ sa bilen diɲɛ bamananma koyi ko in kuma ka ca dɛ i bɛ se k'o bɛɛ kɛ cogo di ça sont les facteurs de la vie il faut surmonter cɛmani yɛrɛ angɛrɛ de ye sɛgɛn diɲɛ na n'i ko k'i ti sɛgɛn daminɛ la ne sɛgɛn na ni laban ye sɔrɔ sɛgɛn na i bɛ sun tigɛ woro la Fatima mi o tɛ hɛrɛ ye bilen sisan nin kuma in yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ diɲɛ bamananma koyi ni ne ko ko e k'i yɛrɛ résumer sisan diɲɛ bamananma koyi yɛrɛ ye jumɛn ye en juste une seule phrase bon ne yɛrɛ ne ye mɔgɔ de ye mɔgɔ yɛrɛ ne tɛ hadamaden ka ca mɛ mɔgɔ de man ca n'a fɔra ko maninfin o ye maa min bɛ miiri a bɛ tasi a b'a dɔn ko nin man ɲi ne tɛ nin fɛ n tɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la nin ka di ne ye dumunifɛn na n'i ye maa ye n'a ka di n'a se t'a ye k'a sɔrɔ min bɛ n bolo n bɛ se ka dɔɔnin b'a la ka d'u ma o ye maninfin de ye o tun y'anw jogo kɔrɔ de o de la fɔlɔfɔlɔ bamanan waritigi ba tun man ca i b'a sɔrɔ a matigi ka ca a sɔrɔkɛla ka ca est-ce que vous voyez un peu ne ye bamanan de ye bi n tɛ ka foyi bamanan kɔ ni diinɛ bɛ diɲɛ na ko n b'o la o bamananya ye n'i y'a mɛn ko karisa par exemple n'i y'a mɛn ko walimuso jɛnɛya ma ɲi ni ne sera muso ma a bɛ diya ye yan mais pourquoi a bɛ se ne ta ma ni nkalon dalen la a bɛ diya ye yan mais pourquoi a bɛ nkalon da dɔ la est-ce que tu vois ne den fagala a bɛ diya ye yan pourquoi a bɛ dɔ den faga donc ala y'a fɔ k'an ka fɛn fɛn min to yen ala y'a fɔ anw yɛrɛ de kama sinon hali kɔsan na n y'a fɔ ko ni essence litre kɛra 20,000 ye ala den tɛ voyager o ni malo bɔrɔ kɛra 1,000,000 ala den tɛ zamɛ dun asibiri ni kisɛ kelen ka kɛ 2,000 ye ala den tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la a bɛɛ anw de kungo ye yan n'a y'an diya an k'a dabila n'a man diya an k'a to yen mɔgɔɲɔgɔn hakɛ fɛn bɛɛ bi bulon sanfɛ i bɛ sa ka sɔrɔ a bɛ yen mais mɔgɔɲɔgɔn hakɛ mɔgɔninfin tɛ sa k'o bulon t'i kunna. alors Fatim bamanan ma ko sa ale dalen don ala la nin y'a siɲɛ 3 ou siɲɛ 4 de k'a fɔ a bɛ ka nin ala ko in fɔ dɛ mais bamanan ma ko e dalen don ala la mais an ye ka passage dɔ ye plateau dɔw kan i bɛ k'a fɔ k'e bɛ gulɔ min k'i y'a jɛ k'i bɛ gulɔ min bi i b'a min sini e dun ko sisan ko n'ala ko k'i ka fɛn to yen k'ala ko k'an ka to an yɛrɛ de kama ça veut dire que dalen don ala de la bon ala de ko ko ka gulɔ to yen n t'i ka kuma tigɛ ala m'a fɔ ka gulɔ to yen non Dieu n'a pas dit non il y a des religions qui ont condamné il y a des religions qui ont condamné diinɛ dɔw ye gulɔ kɔn n'o ye ne yɛrɛ fa ka diinɛ ye ne alimamiden de je suis unique fils de premier imam de Kambila paix à son nom Bokar Kolare ala ko ni gulɔ ko tɛ fan kelen fɛ cɛ caman b'a fɔ ko gulɔ ye haramu ye c'est vrai gulɔ man ɲi dɛ bilayi ne bɛ fɛnjugu ɲini ka tɛmɛ gulɔ kan a tɛ yen mais bi Mali la fɛn nafamaw fɛnɛ la b'a la nafamaw cogo di nafa jumɛn ye gulɔ la voilà ne b'a n bɛ kuma dɔ de f'i ye bi an ka mɔgɔ nafamaba mɔgɔ 100 o 100 80 bɛ gulɔ min taa banyɔrɔ basi jɛkɔrɔba ko mɔgɔ dilan ko bɛɛ ka taa so tabaga tɛ sɔrɔ so la tu sais an bɛnbakɛw y'a min o ka maaya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka duba kelen mara ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka s'u saya ma hali u denw ma sɔn ka ɲɔgɔn sɔsɔ e ni ne fa olu bɛ fa de la mais u tɛ ba la mais i b'a sɔrɔ e ka kɔrɔ ne b'a ta i ka dabada ma fo ka taa se fɛnɛ saya ma e den fɛnɛ ma taa ne ka dabada ma o y'a sɔrɔ hɔrɔnya bɛ yen danbe bɛ yen anw yɛrɛ bɛ an bɛ bamananya la n'i ma to yen ko a fɔra i ye k'i k'a to yen i b'a to yen parce que n'i tɛmɛ n'i dan kan an fɛnɛ bɛ dan sago i kan. mais bamanan ma ko ye. i y'a ka kuma faamuya excuse-moi n bɛ nin yɔrɔ laban est-ce que tu as compris bi ne bɛ muso kan an bɛ misiri kelen kɔnɔ arranger kelen na dulɔminɛ ma fisa n'o ye. a ka fisa n'o ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka fisa n'o ye. i ni nogo bɔlen minɛ tigɛ kɔnɔ ka jɔ misiri da la bɛɛ k'a ye ɲama ala kama u bɛ 20 tan bila nɛgɛnin de kɔnɔ k'a d'i ma hali a tɛ se ka bétadine kelen san. Mais combien de personnes ont eu le travail dans les bars qui arrivent à subvenir aux besoins de leurs parents qui étaient dans la souffrance comme des chiens dans le marché. Bamanan ma ko ye. O tɛ kelen ye o tɛ filanan ye ne yɛrɛ n bɛ kuma n yɛrɛ kun kelen de kan
ne ka hɛrɛ 100 o 190 bɔra baara kɔnɔ bi n bɛ fɛ k'o de f'i ye hali bi ne b'o baara kelen de la ne ko ala ma jahanama soden kelen min bɛ yen a k'o bila ne ɲɛ mais ne fa saya kɔfɛ ne ba ye sɛgɛn min kɛ ne salen kɔ muso kɔnɔ ɲɔgɔn kɛ ne ye sɛgɛn min kɛ n fa saya kɔ ne salen kɔ ne den kana kɛ mais n'a dana jahanama ma ne kelen ka jɛn an ka du ka lafiya bɛ mun tiɲɛ ça ne gâte rien. Donc fana mako ça veut dire que e yɛrɛ b'a dɔn e bɛ ka mun kɛ a man ɲi mais tu non man di mɔgɔw ye mais parce que n y'a fɔ hali o don yɛrɛ ni ma ne ni ala cɛ mɔgɔw k'o to yen bani ne ni ala b'o ɲɛnabɔ o c'est entre nous. parce que yɔrɔ dɔ la e ko ko sisan ko tiɲɛ don ko mɔgɔ min bɛ taa walimuso ka da ni walimuso ye ko ka fisa ni gulɔminɛ là je suis d'accord. gulɔminɛ ka fisa n'o ye. o gulɔminɛ ka fisa n'o ye gulɔminɛ ka fisa n'o ye autant pour moi là je suis d'accord mais o t'a yira fɛnɛ ko gulɔmin ka ɲi o par exemple sisan ka gulɔ ni ka taa misiri kɔnɔ ka taa seli o ye kojugu de ye est ce que o ni silamɛya bɛ taa. voilà ɔ bon mɔgɔ min ka jɛnɛ adamadenw jigi tigɛ ka wari kurun bɛɛ ta ka taa n'a ka financer misiri la kɛ fais semblant mon frère moi j'aime tout sauf faire semblant n'i t'a la bɔ a la n'i t'a la bɔ a la diinɛ si ma sigi nafolo kan fɛn fɛn sigira nafolo kan nafolo b'o wuli kana siga la. mais sisan bana mɔgɔ e bɛ nin kuma ninnu bɛɛ fɔ sisan quoi. oui. tu m'excuses du terme. oui. i filɛ nin i ye dutigi de ye. oui. maintenant e den minnu bɛ yen n'olu y'u sigi ka e ka émission na ye. oui. k'a fɔ k'olu fa yɛrɛ ko gulɔmin ko foyi t'a la k'a b'a min hali sini. oui. n'olu yɛrɛ ko olu b'a min ala k'an kisi e bɛ mun fɔ. kini ka ɲi n'i ye kini dun k'a dama tɛmɛ a t'e tɔɔrɔ wa. a b'i tɔɔrɔ. voilà ne m'a fɔ dulɔ ka ɲi n m'a fɔ a ka ɲi non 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 n ko c'est à dire fɛn fɛn bɛ yen ko e ka fɛn kelen fɔ k'o y'a fɔ min ye haramu ye k'a man di tan kelen fɔ. jɛnɛ yɛrɛ fɛ mais a tɛ se ka kari yan. ayi o tɛ kelen ye. e t'a dɔn ne bɛ se ka jaa ye o y'a fɔ ye. kuma tɔ la mɛ bani n ko fɛn fɛn haramu ye fɛn t'a la mun man di o mais kelen fɛnɛ fɔ mun ka ɲi mɔgɔninfin ka mɔgɔninfinya ma. a bɛɛ ka di maa si ma ye mɔgɔninfin ka mɔgɔninfinya ma ne de ko n ko a ma ɲi mais ne de b'a kɛ parce que ne ka bɔ fan de b'a la ka n kɔ défend. mais sisan question min ne bolo nin kuma in kɔnɔna la yala Djidji Bamanan Makoyi denw b'i bolo wa. a ka ca. mais est ce que a ka di e ye e yɛrɛ bɛ cogoya min na bi bi na e bɛ ka fɛn kɛ a ka di e ye e denw ka kɛ o tɛ ka kelen na. ne bɛ fɛ kɛri min bɛ ne la diɲɛ kɔnɔ a kɛri min bɛ na c'est à dire vivacité min bɛ ne dusukun kɔnɔ bi moi je veux que mon fils soit comme moi même s'il n'a pas prié il n'a qu'à être un homme honnête digne même s'il n'a pas prié a ka kɛ hadamaden a ka kɛ hɔrɔn ye a ka kɛ yɛrɛ dɔnna ye quoi. mais i tɛ fɛ kɔni a ka gulɔ min wa. n'a y'a min min b'a mago sa n'a y'o min b'a goya la. mon frère n'i ye mɔgɔ ka wo ci dulɔmina la parce que n'i donna dulɔmin na ka fɛn fɛn k'i to fɛn fɛn i bɛ k'o masa ye n'i donna dulɔmin na k'i to jɛnɛya kan i bɛ kɛ jɛnɛya masa ye n'i donna dulɔmin na k'i to sunyali la i bɛ kɛ zu masa ye n'i donna dulɔmin na k'i to dangadenya la i bɛ kɛ dangaden masa ye an bɛ to k'i ci ka 60 d'i ma a tɛ foyi sɔrɔ ji ni sachet tɛ. i y'a kuma faamuya donc mɔgɔw kana kolo ni bu ɲagami nkalon kan quoi. est-ce que vous voyez un peu. moi je parle en cause de connaissance moi je connais ce que moi je dis et je sais ce que je dis et puis souvent il y a des gens qui disent que k'olu bɔra ne ka vie la k'e to ne ka vie la ne kɛra mun ye e bɔra a bɛ mun tiɲɛ ne ye je suis dans ma souffrance depuis que je suis né. cɛni kuma ye cɛ i bɔra ka vie la e mun tiɲɛ ye. ayi k'e to ne ka vie la ne ma se ka min yɛrɛ fɔ e bɔra ka vie la. je vais avancer. Je vais avancer. Pas de souci. Sans te mentir, ma vie a changé. Sans te mentir, ma vie a changé. O question yɛrɛ bɛ yen nɔ. si ne yɛrɛ kun de fɔ sisan nɔ i ye fɛn fɛn vécu sisan moment jumɛn yɛrɛ de ye événement genre moment jumɛn de ye kow kɛcogoya ye Djidji Bamanan Makoyi yɛrɛ changer a kɛra positif ou bien négatif i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la. bon ne ka vie ye changer ko caman kɛ. n bɛ se k'a fɔ j'ai vu une femme dans ma vie j'ai vécu une femme avec une femme dans ma vie. Je ne dis pas le nom de quelqu'un ici. Mais moi, je me dopais trop. C'est elle qui m'a fait sortir dans les drogues. Hal le carnet sata, j'accepte. Parce que, aïe, m'bo dien bolo, voilà quoi. Ça, c'est un changement positif. C'est une femme comme ça ou c'est ta femme même? On passe sur ça. Mais, il faut qu'on y aura des filles en attente. Ça n'a pas de drogue là. Voilà. Drogue mina. Moi, je faisais injection. Drogue ou injection? Je vois un peu. Et puis, mais à côté positif,
Et côté négatif, ni ta malien d'arrêt fait, malien d'abord je t'aime, vraiment tu es bien de. Quand faut bien de ni jamais pas check, quel peu quoi qu'à boire, qu'on fait qu'à bien satisfait dire que non. Avec là, film oh là là. Oh là là. Une seule personne ne peut jamais satisfaire tout le monde, tous les gens de Bamako. C'est quand c'est bon, on est comme des mouches. Ouais. C'est quand c'est bon, tout le monde te suit. Yeah. Quand c'est gâté, il ne prend même plus ton appel. Moi, je suis un exemple frappant. Je parle de moi. Mais c'est ça. Nous sommes mis bon, oui. Mais aïe bon la tour aïe fin du monde blanc place, aïe stratégie du monde blanc. Je l'aimais à kumbuto ka foyer am babaloke. À quoi fin clé maintenant pour détester du coup sans faire ça c'est drogue. Que je n'ai qu'à lui promettre que je ne vais plus prendre drogue. Elle va se marier avec moi. Allah. Là, je me suis débrouillé. Ça trouvait que Dr Baba n'est pas mort. C'est le Dr Baba qui m'a aidé à me faire des injections, à me faire des exercices, à me donner de manger pour que je lui dise que sinon j'étais trop nerveux. Mais qu'est-ce qui t'a poussé quand tu drogues? Voilà, le milieu. Le milieu. Le milieu m'a permis de faire tout ça. Moi, j'ai fait 18 pays en Afrique pendant 7 ans. Et je suis revenu avec 2000 francs chez moi. J'ai fait 9 fois la prison. 9 fois? On est monté à 22 personnes sur l'eau. Quand on dit qu'on est que nous sommes si toi tu dis que tu n'es pas immortel, Dis sans faire. Tu as dit sans faire. Oui. Baisse à la fac et puis il a fait 18 pays. Moi, il a dans la caisse, c'est grand dolé. Ok. Taxman venait que me flamme là. Taxman fait ma mine. Non, mais il a eu pitié de moi. Et quand Bodora Moussra faire la cata ponger c'est là. Eh, Allah. 18 pays. Mais c'est par causerie, il a eu pitié de moi. Il dit bon frère, vraiment, ça fait pitié, mais moi je vais prendre 1000 francs. Au moins, tu vas gagner 1000 francs pour le petit dîner demain. Mais je salue mes parents ici, mes sœurs, mes frères, qui m'ont soutenu pendant le moment difficile. Malgré que ça ne va pas beaucoup actuellement, mais grâce à eux, j'arrive à me défendre. Ok. Problème faut la conseil du monde du boulot, on a dit jeune me consommer, que ce soit drogue ou alcool. Les gars conseils c'est qu'on boit là. On met à fois de quoi là quand la ticket de boulot comme câble. C'est une solution là. Ni nege donner des fois bon mani de. Bana be donner des fois ba sama ka jona mani nege donner des fois. O be mun mena de. Côté le magaje bana makoy ka gula ko ga bo fay maki dale. Kati. Oui. Magaje. J'ai ouvert. Ça marché. Ce que je gagne par mois, même catégorie B peut pas gagner. Hein? Catégorie B dans le gouvernement peut pas gagner par mois. Là, je n'ai pas ouvert pour faire pour que quand il y a $1 quoi. Non. J'ai ouvert parce que je peux gagner l'argent dedans et puis réserver quelque chose pour mes enfants, le demain de mes enfants. Ne même pas de faux. Quand tu fais une pas se courir là-dedans. Quand tu arrives, pas se courir là-dedans, gauche là, il y a un tel bambou du corps de l'homme. Ok. Non, c'est un drage, bon, on non, il va ni demain fan fan bébé. Demain sur bébé. Demain sur bébé. Femme bébé. Ndré, demain bébé. Demain bébé fait. Ai na fra ko demain chota tesa. Ne te bi ma kan. Ça dit muso demain ne be che demain de ça. Ai ga afa ba beto. Demain fa demain dans muso de demain be. Boisson sur bébé. Voilà. On could demander un thing, c'est muso vanamea. Ni bada le ni muso te kujuba jalanta ya. Jalatika kurisela bo. C'est ça, tu es vraiment oui. Il connaît. Il fait dans ma voix. Alors ne sont déjà pas parce que derrière tout ça tu es un artiste. Mais maintenant fait faux. Les gens croient que ne be donc nan seka donc le wera dans l'hôtel quoi. Ni je même flé. Mais là que korobo ko 500. Ay mo répéter je chante pas ça. Ne be sika donc le dans nga foka dugu jante kele na flaka.
C'est ça, un artiste aussi. Hein. Vas-y, j'y vais. Parce qu'avant l'émission, ils ont répété. Mais il dit que, avec mon reconnaissance, à l'aide de ce dans le Wada, n'a pas d'accord fait. Quand on a d'or de d'amour, on dit que improvise. Ah, on fait comme on fait. Jamajera kaduga ke makele mwe Mogo kele ngadanga be murekila Jamajera kaduga ke makui mwe Mogo kele ngajuya be murechane Klebi maujera kaduga ke kuba mwe Farinjugu kajuya ba yeresege Sorona maujera gadua ke Fatumata Yala. Tiens. Jabira duga jabira neba awo baduga jabira jabira duga jabira neba kuwa karamba baduga jabira jamaja duga jeriye bakena wegira jabira Yo, Odiara. Ah, donc il a bien non. Ah, donc il a mal eu. Eh? Non. Ah. Il a mal eu. Ah, donc il a mon fort. J'ai pas ma cour. Tu vas rien. Il a tout le monde. Eh, il a mal eu. Il va le donner à composer en tout cas là. Eh Allah. Je suis venu arranger son Burkina. Un son single mais ça m'a fait. Nicanor Vondo, je le salue ici. Je salue tous les Burkinabés ici. Que le Tout-Puissant Allah béni Burkina et les Burkinabés. Ils m'ont aidé. L'argent de l'arrangement, les Burkinabés n'ont pas pris. Manger, ils n'ont pas pris. Courant, je n'ai pas payé. L'eau, je n'ai pas payé. Même le transporteur de Burkina Faso m'ont fait pour retourner encore au Niger. Est-ce que vous voyez? Il faut les Burkinabés veillent. Dunia tigela doni doni nye kobe. Warite mo fe kibe wariko. Ali barako gele ala kibe barako. Dente mo ni fe kibe demo. Ali furuko gele ala kibe furuko. Vaze dusemo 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 dusemo. La vie c'est amour.
Franchement, ma donne bija tumana ko yi en balmage do rabe ale français ala nga vidéo te ga blaga bolo sans fin no wis malwi abi tumala ala be tungala ko sana na musu furula alla te fe ma ga ba kala wis malwi ami ni musu fugi wala man non ma don yoro be jaay parce que ale tumala ko kada mo be tunga artiste mo tumala ko fasada on kada ko sebe. Mais j'ai jamais existé quelqu'un au Mali qui a chanté pour le Touarangue mieux que moi. Ma nouvelle version de Touarangue qui a fait buzz tout récemment. Je n'ai jamais écrit une chanson. C'est selon les faits. C'est selon les faits que j'ai dit. Parce que moi, je fais un peu de gain, je fais un peu de gain pour tout te clé. Moi, je fais un peu de gain, c'est bien, académie, na nouvelle calcul, comment tu te clé. Voilà. C'est vrai. Ici au Dama. Version quoi? Je fais ça en slow. Touarangue, iya jite, l'ono bien, Touarangue. Kabo Mali la kateme Mauritanie fait, Kabo Mali la kateme Algérie fait, Kabo Mali la kateme Maroc fait, Kabo Mali la kateme Libye fait, Siremani. Dolu be sala kokojila, dolu be sala checheka, onu somo hotenyo ito fole kiama. Touarangue, iya jite, président Kissima Dante, l'émigrant te dit merci. Anonga jaga ala dele masakana anusaka nitosifi ala amina ya rabbi sadumana se mogoti se rafenge bagi baru sigile olube amina mogoti se rafenge deni moso sigile olube mirila oluti se rafenge bagi bane siginyo konumbe amina oluti se rafenge Samai Sakera Makaribale Kimi yere fagayene Kimi yere fagayene Touarangue c'est toi le guerrier. C'est ça la chanson. Wow. Il peut quoi faire? Il peut la prestation dans ma sang avec Tam Koni, Ibrahim Koni. Mon coco m'a délicat, il est concert de la Yoro Mima Onyafa. Mouna, pourquoi? Amara Benyere. Maintenant, il y a mon festival Niger là. Je suis musicien méta. Je suis musicien. Je suis musicien. Je suis en charge. Je suis en donné 3 morceaux seulement, 2 morceaux seulement. Mais nous, on sommes au village. Nous sommes villageois. Je suis musicalement musique en abo. Maintenant, nous faisons un peu de musique, la musique, la musique, bon, abisa ka kemena manyoy mais ka fugi bise donc da konna ngalo haramoye donc dala ba dembe même apprécier mala mais nga choqué ro mo ko son da parce que kadi mo wi mala dem sene chama mba mo ko dongulu dare aba chama ko no ki tala mi ka dongulu taka dare parce que du ka dongulu kadine mais ne ka fiengo ibise ne bon fene do manyoy bon en tout cas festival Niger mo ne wolele ka tikele kabi ala nda madre ka parler de culture tangere madre ka parler de congrès tangere mais concert ka be ko be wele de kata en tant que prestataire sino ali plateau ka ne madre ka marché wele ko nyama ngati ka plateau ko be wele parce que ba do mimi monda abe goya do di me ko tiante fene ibe ki yere tude c'est vrai alors Fatim émission mo racha kunche maron mais ça nous tient en balmagano be oui ire balmabe iga ko ga bo abolo toro. Ah bon? Aya donc il y a une émission na bi. Oui. Aya décidé que témoigner donc il kan. Oui. Au témoigner nous. Oui. Ahmed Djagoula ils ont fait. C'est un artiste qui s'est pas beaucoup dans sa carrière. Il a commencé à chanter il y a très longtemps et qui a œuvré vraiment pour montrer la tradition du Beledibou du Mali et à travers sa chanson. En ce moment, le couplet décalé était à la vogue. Il fut, je peux le dire, le premier DJ au moins à chanter sur coupé décalé et en bambara, comme on le dit. En Côte d'Ivoire, c'est le français dans leur ethnie, dans leur langue ethnicale. Mais au Mali, la première personne qui a chanté, c'est lui. Il est vu comme une sorte d'icône du coupé décalé en bambara dans toute l'Afrique de l'Ouest. Donc, DJ Bamana, vraiment, c'est un artiste dynamique qui a l'amour de ce qu'il fait. Et en plus, il a trop aimé sa commune, qui est Kambila.
un digne fils de la commune de Kambla et qui a rassemblé d'ailleurs les jeunes de Kambla, leur montrant vraiment un bon chemin, de prendre le bon chemin, de travailler chez soi, de se défendre chez soi et gagner de l'argent chez soi, devenir grand quelqu'un chez soi. À partir de ce soir, tout le monde va parler de ton nom. Car il a beaucoup voyagé, il a fait plus d'une douzaine, de nations, de pays en Afrique ainsi qu'ailleurs. Donc il est retourné chez lui, la main vide. Je peux le dire, la main vide, même s'il y en a un peu, ce peu ne suffit pas au moins à prendre soin de sa famille. Et il a, à partir de là-bas, il a opté à chanter. Ça trouvait que le mot, à travers son épreuve, je peux dire comme ça, une épreuve que Dieu lui a mis, qui est la prison. Donc il a composé sa chanson Tungaranke et qui a cartonné à travers toute l'Afrique et le monde, je peux le dire, parce que partout dans le monde, on écoute sa musique. Donc Bamana vraiment se bat. Il a montré à la jeunesse du Mali, précisément de Kambla, de ne pas vraiment aller sur une immigration irrégulière et surtout sur l'eau. Donc de se défendre, gagner de l'argent, même s'ils ont envie, ils ont vraiment l'option d'aller en Europe ou quelque part en exil. Ils doivent travailler, gagner chez soi, avoir une profession et prendre cet argent, voyager par le chemin légal. Donc je pense que ça c'est une très bonne idée. Et à ma modeste compréhension, ce genre d'artiste doit être soutenu par le ministère des Affaires étrangères, vraiment qui défend beaucoup la cause. Ils doivent le soutenir, vraiment l'encourager, accompagner dans toutes choses qu'il fait. Et en plus, c'est un chanteur, c'est un travailleur. Je peux dire, c'est un fermier, il travaille dans son champ, il fait ses piscicultures, beaucoup de choses il le fait. Donc, il n'a pas oublié sa racine. Donc, c'est ce que j'ai à témoigner sur Bamana Makoy. Bamana Makoy, Ikonare. On est ensemble, mon frère. Alors, j'ai Bamana Makoy. C'est une surprise, hein? Ouais. Ça, c'est vraiment une surprise. Ouais. Ouais. Alors, hier, Borakani 600. Oui. Ça t'a fait quoi? Non, ça m'a beaucoup touché. Franchement, ça m'a beaucoup touché. Bon, lui, allez, les Nétéga Menedono, Kataka chantier là. Ako, Bamana, tu es un grand frère. Je t'aime beaucoup. Mais voici mon chantier. Bientôt, ne vais pas oublier. Mais si tu es mort tout de suite là, après tout son talent, avec tous ses talents, il dit au Ménamoune, il a coupé pas un truc à ça. Ces jours-là, André, je suis venu au monde tout de suite. Donc c'est ce jour-là j'ai demandé à Dieu, Dieu, donne-moi la chance de faire une petite maison au moins avant ma mort pour que mes enfants rentrent là-bas. Et là, maman m'a corrigé. Bamana, dobo inegela. Bamana, do nimbo mo sema ya bala. Tegalangolo ma kononto fendigi ma kele nimi korosi là-bas et tanai. Est-ce que tu as compris un peu? Donc du coup, tout l'argent que j'avais, je suis parti investir dans le ciment. C'est là que j'ai commencé mon soupassement. Avec les 1 tonne de ciment des amis, on a assis quelque part en train de boire. J'ai dit, bon, je suis en chantier là. Celui qui me paye boisson, si tu ne me payes pas ciment, je ne bois pas. Quelqu'un dit, attends, on va t'envoyer ciment. Il envoie 1 tonne chez moi. Chez moi, il y en a qui me donnent 10 paquets de ciment, d'autres me donnent 1 paquet de ciment, d'autres me donnent des fer, d'autres me donnent des sable. J'ai débuté une maison, 7 chambres salon. Donc j'ai presque fait le premier scénage. Ça reste le deuxième scénage, même les 3 rares là, c'est fini. Est-ce que vous voyez? Grâce au conseil de ce monsieur qui vient de parler. Est-ce que vous voyez Frankie Black? Et c'est lui qui fait beaucoup de mes chansons aussi. C'est un arrangeur qui fait les vidéos aussi. Okay. Donc il m'a beaucoup aidé. Il m'a beaucoup aidé dans ma vie. Je ne peux jamais l'oublier. Moralement et consciencieusement, financièrement aussi. Alors souvent on le dit dans la vie, il faut avoir des amis, des bons amis, comme Frankie. Wallahi. Pourtant je l'ai connu. Moi et lui on boit ensemble. Lui c'est un chrétien, moi je suis musulman. Mon papa fils musulman, il est mort aujourd'hui. Mais comme n'était mon regardien là tout. Ne me mourra de là mais à la codero. Point barre. Je travaille. Ala kananke comme tata, ala kananke comme Antonio. Faut que c'est ça. Et puis n'y a pas mis fin fort y est barokana au dos mais c'est kaka. Hali mogombe na juguma kene la chini ala ne ya faradien be ma kana mo shiro jahannama ne kama. Yo yini ala fa ala ku kaka ala ya kama. E mi maso mo ka se ka dankarne la. Ne ya ko ala kama mo fa kana ya faradien be ma. Cela ne veut pas dire que je suis lâche non. J'ai compris que ala ni ya ke ala ni ala makumani do ya kila. Souvent essayer de te ressaisir. C'est moi qui avais pris le mauvais chemin. Qu'il n'y a qu'un essence à menta c'est pas vrai. C'est faux. T'as dit que c'est pas bon.
Pas de souci. Alors, une toute dernière question pour que la émission continue. Ko ibe la trop d'affaires. Mais maintenant que moi, Ok. maintenant sera les deux. Quand on ne fait yala kunye, nami yetugo yelema, aki yere kuna foni. Mais yere tasira les deux. Semanti mama kunyade. Ngone mako tisa yere nyana. Fatim, islam est bon. Un point jamais religion islamique ko kum konnala. Ko la trop da ka main quoi. Quoi connait nous quoi. Car mais nous tiens. Hawli ma voix. Sisan ni ala kan kisi ni kɔnɔ ni bɛɛ la sisan tɛ taa arajo kɛ ni palu ye gbasi k'i da sisan sisan i tɛ taa lajɛ tɛ foyi b'a sen kɔrɔ e tɛ joli ta kɛ mun ne m'o to ala ma tu pries non mun ne m'o to ala ma la question est là ala tɛ foyi dilan ten ala ye ninnu de di adamaden dɔ hakili ma o k'a labɛn par exemple caméra la mɔgɔ bɛ to États-Unis ka ne mais pour que ne ka bɔ n sen na ka taa États-Unis mɔgɔ ka ne ye a bɛ gɛlɛya dɛ hali san fila t'a kɛ dɛ mais tout de suite là dans 20 minutes plus tard 10 minutes mɔgɔ bɛ to ka ne fɛn bɛɛ ye ka to États-Unis qu'est-ce qui fait ça l'intelligence de quelqu'un et ce quelqu'un a été fabriqué par le tout-puissant Allah c'est pour que Allah ka masaya kɛlɛbandiya dɔ kɛ quoi i tɛ cɛ si laturu kɔnɔ k'a b'a yɛrɛ kelen tɔgɔ fɔ k'a tɛ Allah tɔgɔ fɔ Allah tana bɛ laturuden nɔ i m'a faamuya ne ka dɔgɔ a kuma fɔli la mais ne ɲininka n b'a jaabi n'a kɛra haramu min ye an kɔni b'a kɛ sinon maa caman ye fɛn caman dun fɛn caman na fɛnɛ laturu ka fisa o ye dɛ muru tɛ gosili la fan bɛɛ fɛ ka miliyɔn minɛ mɔgɔ la ko n bɛ wari baara ka d'i ma nafolo baara bɛ tɛmɛ wɔsi kan wa fan bɛɛ e cɛ ye moriya ye kan ye wajulu ye réseau kan kɛ n tɛ jigin fiyewu fayida diɲɛ sagoma sagoma bɛɛ t'a dɔn k'o gosili e ye tulu publicité télé la o i ye machine publicité télé la i ye mayonnaise publicité télé la mais e delila kɔgɔ publicité télé la e b'a dɔn n'a tɛ dun kɔgɔ kɔ bon karamɔgɔba minnu bɛ yen n'olu bɛ dɔnni yɛrɛ yɛrɛ kɛ n'olu sigilen so bɔli tan t'olu bolo kuma tan t'olu bolo olu kumakan tɛmɛ bon hakɛ ti bi wala a b'a bolo i kunna f'a ka fɛrɛ n'a y'a yuru kan foyi tɛ se k'i bɔ hakɛ bolo barika bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la mais hakɛ de bɛ barika dun k'a ba ko tasuma bɛ takuru dun cogo min na donc faut te méfier mɔgɔ ɲɔgɔn hakɛ faut te méfier est-ce que vous avez compris enfin voilà pour l'info t'a la ne tɛ laturu da mɔgɔ ye dɛ n b'o fɔ bɛɛ ne tɛ dɔnnikɛla ye dɛ n tɛ se ka mɔgɔ k'a ye dɛ nka n yɛrɛ kɔni bɛ yen i yɛrɛ kɔni bɛ yen pour l'info t'a la diɲɛ bana ma ko franchement an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn merci an ka wele jaabi question caman mun kan ka poser mais wagati n'a a taabolo don voilà wagati korona donc n'ala sɔnna an bɛ dugawu de kɛ ala ka don mana yira an na an ka se k'i wele ka na an ka masala tuguni ko danga bɛn ko foyi ko danga bɛ ka ban dɔɔni dɔɔni dɛ u ko danga b'i kɔ fɛnɛ ko danga bɛn ko n tɛ kɛ foyi ko danga bɛ ka ban dɔɔni dɔɔni mais n ko tɛ danga bɛ ka ban dɔɔni dɔɔni jɔn ko danga b'i kɔ lamɛnbagaw kɛ n terikɛ i ma dɔn kusiba min don kuma la n tɛ o jala siri cogo b'i kɔnɔna fili kun min na o tu vois moi ma vie c'est ma vie j'ai vu de moi et par mes amis ne kanubaga fanba ni si tɛ milliardaire ye milliardaire kelen t'a la u bɛ min kɛ ne ye o bɛ ne bɔ o de bɛ ne permettre n ka sutura n kana malo bon ne tɛ se ka nata e taa ni nɔfɛ o ka taa n yɛrɛ di malo ma fu non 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 hali n'u ka kɛlɛ cɛ ka na n'a ye ko ne ka mɔgɔ bɛ ne wele réseau kan karisa nin kɛ tan a bɛ tan n ko ne t'a fɔ ko ne ni karisa tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la karisa ye julankolo bila yan fɛ o karisa ye dulɔ min yan fɛ o karisa y'a kɛ tan ça va mon problème moi je peux parler de moi-même c'est moi-même ni kɔni ɲininkali kɛ na n b'i jaabi n terikɛ a diyara maa ma diya ma ne kɔni b'o jaabi kelen d'e ma sa mais k'a fɔ ko fɔ ne k'a kɛ ko tout le monde celui qui cherche à être aimé par tout le monde c'est un escroc exactement e bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ ka kɛ kelen bɛ fɛ e jɔn ye ko k'a fɔ a ye ko danga ko minnu ko danga b'a kɔ ko danga banna k'a bɛ ka ban dɔɔni dɔɔni danga bɛ ka ban a tɔ man ca bilen danga ya mais dɔ bɛ yan danga yɛrɛ a kulusi sera senkuru la ka ban yɛrɛ Pour l'info de la, alors Dieu on te remercie vraiment d'avoir accepté notre invitation. Merci beaucoup. Voilà, on a plateau. Bain sans faire nous, y tam tam kene, parlons vrai. On a bololo, sera y tam tam TV. Je suis très content. Alors, quand on la banque de l'eau, la sang, quand on va dans la jëlé ma kene gambi. Wan kanu baga cɛman na musoman b'a fɔ bɛɛ lajɛlen machine ma se kana kɛlɛ digi bamanan nɔfɛ diɲɛ boli kurusi de n pere wulilen t'a ɲɛ ye n fɔlɔ seraw de tiɲɛ n bɛ n ka foro la n bɛ n ka jɛgɛw mara n bɛ n ka jardin kɛ hali sisan malokanaw bɛ foro la kaba gosila kaba ɲɛna n bɛ n ka makinin kɔnɔ madame b'a ka butiki kɔnɔ point barre n tɛ s'i ma kana se ma c'est ça j'ai décidé dans ma vie
i y'a faamuya n yafara diɲɛ bɛɛ ma mais ni binna n kan n'i ye min ye i ɲɛ la fana o y'i kungo i bolo n kɔni tɛ bi mɔgɔ kan ni binna maa ma kan ala kana n se i la merci pour foyi t'a la Fatim alors kɔrɔfɔ laban kɛlen bɛ yɛrɛ bolo kala san kan dɔgɔnin malandenw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛ min bɛɛ lajɛlen ni fo comme d'habitude minnu b'an lajɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan donc ko bɛɛ k'i sɔgɔlen to an ka kɛnɛ na u tɛ fu jigi kɔ k'an ka tigɛtigɛlikɛlaw minnu b'an cari diɲɛ ni jɛma k'an ɲɛ k'olu fo k'ala k'an to ɲɔgɔn ye k'ala k'an to ɲɔgɔn ye alors o kun kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ka jɛ bamanan mako ye k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ala ye ne mun ye jɛnatigɛ hali bi ala ka nɔgɔya ye ala ka yɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen Fatim k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka chef Kapi k'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka denmisɛnninw k'o fana fo k'u waleɲuman dɔn Sanusi b'o la Zu b'o la Zena b'o la Tanzina ka tila ka bezi tigi parce que bezi kɛra ale n'a yɛrɛ ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'o ye Eva ye bezi tigila mɔgɔba ye bezi kɛra ale n'a yɛrɛ an denmusonin bɛ yen nɔ k'a fari man d'a la an bɛ dugawu de kɛ ala k'a segin a yɛrɛ amina alors ka maître le maestro Tam Kone sa Bagama an bɛna nin invité plateau kan don da sa Bagama sa in bɔra yɔrɔ min na a k'a fɔ an ye tan saramari nana fɔ an ɲɛna ko sa Bagama voilà a dɔn alors kɔnɔna la an bɛ Falajɛ Papis fana fo ka waleɲuman dɔn foli bɛ Simbo ye an bɛ Simbo fo i ni ko dansɔgɔ a dansɔgɔ awɔ Kone i bɛ taa sa Kone i bɛ taa i bɛ taa alors kun kɔnɔna an b'a fɔ aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ merci beaucoup bye bye